Sajanamone. Musakanani Goma, Dunzo Sayatran in Glendolane. Funangani Sayaman. Sajanamone, Sajanamone. Dunzo Sayatran in Glendolane. Pura Judah, Gamma. Sajanamone, Sajanamone. Yes, I have a mabilani. Do you say I didn't link to Ramuzala? I didn't link to Ramuzala. From that tip of Mabilan, Musala. Chungan in Zayama, Musabala to do, say I didn't link to Lana. Malingana to them. Mamaruja Mabilan, Musala. Musakanani Goma, Yokumage, do you say I didn't link to Lana?
Bonne information sur nous. Et au trio, ma personne. C'était seulement c'est bénévole. Yes, c'est mine, là, c'est quoi, il a su nous. Laissez ce moyen là. Il m'a conformé. Il dans son. Hey, on est en gagne là, on est en train de faire là. Ah, pas n'engagez pas. Wasoro, ya wuta wara kote ko kika ngoni fa kala mo kay ndasi bafla ko ka Mamadou Jantanay ko ka bleka barakoma ah wasoro ni bolo dimintila kuma min ko ay ko ni yame kita grufo Bakele ko Mamadou Janzado ko ka bila ka barako kale karamɔgɔ kɛ don bawo ni ka ɲamɛ le fiye bolo wa ni ka ɲamɛ le nana kuma i fɛ sabu ye ba kana fɛnɛ de ɲamɛ dɔlen don karamɔgɔ bajɛ b'a fɛ ɲamɛ bajɛ amana ke ba ko chuho ale ba jere ko ba ko ke akora to chugola ila maru mina wulini oho ka be daro ke di makito nyoro soro tugoni ole ya ko ko isi ke isman masita sebe kane ko Mamadou Jansa dala sipa ko Baluko Alimateur Bakari Diallo ko Mamadou ka horoya Jansa do Pleme Dawuda ko Mamadou Kane Jansa dara siriya kile ita ngone ni sumaya naka dina ka fiye woka de chamani ye muso bolo wo karizigari mekado dala beni wo kuna jari ita tuyo de la phénomène de bolori c'est ya suya wuro flari fo mandea mais nani ne mo dimina wo dole ka so iko na o to ngile ma kwa kama mate ina ko ni sumaya dominika ma do ko ka suma na tifa baniko kini diri kayo ngoni ni fo pati ni habilitiro na ira ka sela ngoni na ka lese sumaya la sumaya le ka fendama ka so affaire politique te ko sala ka ki ngoni suma ka fo mo ni mo le vio ni ne to ko kana te ni ani nyara ko kana te ya ngoni tuka sumaya e nyamele ni Omar
fa wakele ga modu dansa na ba se gonna ani jele ama ira ko bani ga kala aha komba je jawara ko Mamadu Jasa wakele ko tira doko da ita ngone suma e Mamadu bala kele fi tigai a ko ne woro ko nani ko mi ajo ko na ta kori Mamadu ka do karana ka laika do kela ka saka do karana ka soika do kero ka saka do karana ka barga yi kira mo kafe non te danga bonna bilunni danga bonna fo wonne falli nabrotiya bonata nabrotiya bonna mi bene mbata wopana yari tuwale fere bonata tuwale bonna mi fere bene to mu so rafuye aka fi la bele ma ni ko kel la bema ninga fo ila lori ni ma da tembe la jeli na fo de ngadiro lori fo de le fo mo kebe ma chai bene pani gane ta ma justrunula ko pani lori nari no te ni ka lori ke di mo ko tira ro chebe ina kala mo ba je bole kilo me tigi barka bla ne beru pasi da de ko to me ko la so ni ne ka no so usila no maro to le na ko ka memba de da le kan na le kan da sikke ma fla ki ja sa ko ka bla para ko no imadola su saba igoro na saba bise kala nyina maya ale paninga numgai ana kenelinga ale ne ka kenelu ko je fo ikene maminga ale balena do ke jasa drasi bakle ne la kemefla donc ni jansa ne te ba ni donné à 13h fada sa ko dingale kan ni wala suro 22h no Mamadu Touré mais to do ka Musa to do ka ako mor bata na ngum ne ka kunda ka jiro bi kelin no ma 22h ako ijiro jabani kanela turo yeta blasa yeta fo bani ko bani hore ani maru che wa ko bani gara hore ani maru ko che sa ko so de na ko hore ana ko kuma ko te hore nya makala so kuma ko te hore na ta me ira kuma ko te ko bani make kuma ke bagari aka kuma foka ko waliya ko ta ka ta do fo bani jamuno ana bari jamuno ne ko ni na le ne gara ka se ka ko ne fa ne tere ka sira de mari wala sa mo ya lo ki ya ni mi ira ne na ira ba ta fa be la ki shamso ba ka fo adun goro ba ka le tena den to wala Mamadu me ne le bura fanga na fa torona ne le ka telepile ni sura ka telepile na kale dembe ba to wala aka falla fangere ko mane den to le ko fe den ko nyamo ko du yela ro so fa du yela ro mala du yela ro shebe ila be kala shele fi mol mali na fa le kana ira ila bena ira na ka ndabara ro me nya ka falla me dilo anta fo dino ko fi ni ka dia paso ka le tolla me ma dia ta fi kana ito ma done o pani ne pani ndenge flo babu afatoma ko ka afajansa Mamadu ko horondo tasi bakele ko ka bla para ko Mamadu ya ngori de hore ya ngori fo goma ni ga bo ya ngori fo goma imna mo ro na wi na ko mo de kala de yino ka ba ma imna mo ina mo na wi ro mi no a ko se mo mele Wasolo mano talo ne
se ka bɔ ka s'a dan na mais n'i y'a ye Madu ma kɛ sen tondoli ye a kunna Bani de kɔfɛ parce que kɔsen tɛ tɛmɛ ɲɛsen na Bani ni mɔgɔlankolon ma jɛ Bani ni dangaden tɛ jɛ kɛ ani kolababali tɛ jɛ kɛ ni Bani mana jɛ n'a da ma tuya a da tɛ to Bani na ne ko ko n bɛ kuma Bani a bɛ kɛ waso ni waso tɛ fɛn saba ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bani na n'o ye fɛn saba ye somakɛ jɛ i ye somɔgɔ ye tɛ somakɛ de Bani bɛ taa da la a bɛ taa dusu la a bɛ se jala la Bani bolo ta bɛ bɛɛ bolo a bɛ hinɛ bɛɛ la Bani ta bɛ mɔgɔ la a ta tɛ mɔgɔ la hinɛ min bɛ Bani dusukun na a tɛ alimami dusukun na ne t'a ko ten o de ye Ala sago i sago ne ba tɛ n'a fɔ fiyan mais Wasolo ne Bani Janda Madu ne bɛ gangan fɔ Bani ka so n bɛ n dantigɛ Madu de ye parce que a ko n'a kɔrɔkɛ kɔfɛ ne bolo ma taa gɔta don nka n'a ni faraka da ka bɔ Tamajan fɛ n b'a kɛ ka Madu Janda sini k'a sɔn manatunu na k'a d'i ma Ala sago i sago ne bolo bɛ la de. Dawu tolo kɔrɔ fɔlɔ fɛn saba le bi yɔrɔ kɔnɔ tɔɔrɔ a yɛlɛma ka di mɛ n'a k'o nɔgɔya Wasolo ko nin ye Bani denkɛ dɔ ye ko Sidi Kanɛ a ko dasi 300 ko ka kɛ ka Bani Janta k'a bila i ka bara kɔnɔ dɔ k'i y'i janta 100 e 100 ne 100 n y'o 100 fara kan 400 filɛ o bɔlen kɔfɛ ko jigi ko ten ko dasi 1000 ko ka kɛ ka Mamadu Janta ko k'a bila bara aw bɛɛ ni su aw bɛ hakɛ to jɔn ye ne wuli ka ne jɔ o ye Sogo Kanɛ de ye ka bɔ Bɛlɛdugu Sogo Kanɛ a ko halisa ko Bamakɔkaw tɛ Bani Kanɛ dɔn Bani Kanɛ n'i sera Bɛlɛdugu bi Bani Kanɛ radio lamɛn tɛrɛ n'i ye kati bila i kɔ n'i ko ko foyi la Bani Kanɛ Ɲansoma ka Bani Kanɛ n'i ye Bani tɔgɔ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ ko ko Bani anw bɛ tɔn dɔ la Bani a bɛ tɔn in nɔ tɔn in a kolokolo ye Sogo mais Bani ni Sogo bɛ cogo min na tɔn in kɔnɔ ne de b'a dɔn u ka numukɛ de ye nin ko ka wuli ka jɔ ka Bani Kanɛ fo ka dɔgɔkɛ Mamadu fo ko hɔrɔn don ni a fɔra ko maa ye hɔrɔn ye kaban kɔrɔfɔ banna dɛ ko 1000 bɛ yan ko k'a minɛ k'a ɲini gɔnibɔ ko ka kuma surunya an bɛ kuma surunya mais ni wari bɛ ka di ko kuma bɛ fɔ dɛ o nafa bɛ mɔnikola yɛrɛ kan Nanigutigi dalawala munumene wala wala sanunguje tamana tuma toragi yale daga tuma to kibula dema daga tuma luge mo ba mata fri kawaya ga ya bombulale kawaya wele no ma kawaya baro tumale kaya wela ga ya musawle abene baro yale Mama no ye bola ni do kanela wuro do linga jubula
mu ya baro ke kuma ye ni ka suka ka ni ngonin fo an ngonin te ba fola te ba jansala nebe hore ya la jansa ni karande ya jansa wo te bana ida sele musa larabi ma ke so wa bishibi na kaka karamo ke banin jansa atala ni so airport la bi so ma ja sigiro ni sigiro be kulli no na ana no da airport la ka wa duru da folo ko dia no ko bi muso ma airport la anji ne ko ma ko ya aka wana ni ndambo ne ma ko no do taxira kata so kale karamo ke la tole ko ba la fia ko ka ke musa ko na te sigiro mara da ko na te ko mara da ko na te o so le aida la be ni aida hore ya fe mamo Umaru ne musa la bi to fo ne be barka dai ko de ba ka barka dai ko ma ko sisan sa ay mbora ka la bi ka kala blu santa nyana jeke ay to ko de ba ka karamo ke jansa na fulu chamana no e banin kane ka dante ke kene ka ya chile de ma no bu fe wasolo kuma na mede war chamandiri mashunna me wordo dira sa mamadu wari akadini wari mbea niafo abi boye ma hakile ma alamene ika telmani mbolla modo ko dumen jalo sama jalo anani kemenani pour que ka kemenani so telmani na bama boya iba poli la fia buga fo yirma jo awo ndalon to la de pour que telmani mbolla ka kemenani so ibe bo yirma jo fo la fia ibe bo la fia buga fo yirma jo mais non na le kana suma ke janza ko che ye suma ki ta politique suma yi ki ko do lale ko ki ka oro ya janza flaka ko ti ta si kemenani ko ka bla baraka no ka telmani mbolla de ko o balen ko fe ni ko ba ku balle wasoro ako tabe bo ko ka buila bu denge fo no e jisundu banen kanay ko baliya le dentriya ka denche mandiya ka ko mandiya ko banin gara le jigi ko soma ka chade me mi be se ka ke mo no vin jigi ko dulan soma ere ko banin kanay amuni ne kadini hey mo ka fo ku ni bite wasoro kamoge aketo wasoro ni bite kulungo doni tumekeni nke to de la mo de tuma fo nyoye yahu jawara ku doni ngala do be yamfe ay nan mo gonya ay ni ngele me pitakra tikito ko ni facebook de bangale do ba adole fleni ko ki ka horo ya janza ki ya le dindigia dasi bafla ka bakale ka ke janza ka bakale ka mamaru janza ko bla brako ako dasi kema fla ko ne jeli bele reta ko jama ka chadoli mamaru yere biyo fo ko ka tige ko to tigi to fo me ko kale baw jabi ko siga bla ko ganyere bani baw jabi o wasoro kiti ni misa fiyo yimgo ni mi fo kiti ni misa beni ni misa ma ye ko no ko fami mbese fambela to tura fani ngodo dima baye ala na dali ko fa fensa ba le se fambela wole fama ni loni nare ani no fo ni no fo ko no fila ni fo lon na be yoy ni fo maka ko no fila lon na be yoy loni ne sa bela na kera na fo ko no dira ma fa ma ya kambara to ika loni nda ma mi sa bela ni na kara ne na ka ko so ko na de ya asigire ko da la ka ba ako kaba mamadu jansa sisa ka bani jansa dala si wata ko ko bla ila bararo ala sabo bunya badal sabo uri wa shi ko bile no ko do isa jubaro mo kaba bani jansa sisa jubaro ko uri fidin te ila ko uri na ba ila ko ka wori la bo ka konte italo ne ayaro mo shi la ka mo shi ay ko hakem na ko la bo kana ada fale la n'a bilenra kɛ ne ko a kɛra dantigɛ mais diɲɛ bɛ ban n'i bɛ mɔgɔ min bɛ sɔn ka wari d'i ma i t'o lamara n'a kɛra ne bɛ nin don Musa bɛ dɔ wɛrɛ di ma Musa 2000 tɔ la na ko 1000 k'a bɛ Madu Jansa ka di ma a barada fɛ ni nin bɔra Musa mana bɔ nin daw la sɔn ka dɔrɔn a tɔgɔ walima e ba nin tɔgɔ k'a bɛ n'o Umaru Kuyate wele a b'a fɔ Umaru n bɔlen tɔgɔ ka daw da walima n karamɔgɔkɛ ba nin tɔgɔ ka daw da 20,000 filɛ nin ye 1000 ni daw ma i kɛ 1000 ta Musa Konate o tɛgɛla kɔni fɔ bara o tɛgɛla turu bara dɛ a barikada
nema ko ka taa wasa a satara mu ye saka jɔnni d'i ma o de b'i cɛ sisan a kuma n bɛ fɛn kelen sɔrɔ karamɔgɔ kɔ mɔgɔ kelen y'a d'i ma mɛ maa sɔrɔ ka sun na k'a d'i ma cɛ bi saba don min kɛ bɛ ka mɔridenw kɔnɔ ka somadenw kɔnɔ n'o ye muso baara ye maa d'i ma cɛ bi saba la sun na ni fɔra kɔni ni ne yɛrɛ yɔrɔ ni min tɔgɔ cɛman y'a d'i ma cɛ bi saba don maa d'i ma sini sisan i dafara. Saura maganne Yawa ila le bato Moya ila le bawana Ando lawe Ne baro da ni wonu go bale lamla le Amadu ila le bawa ila le ba Asumo ya ila ma ila le bazo Ya da bulu le ila le bawa Bafo atɔwɔ fɛ o ta ifada la o yà la dana lɛ ni hakilina na n'o nana kana bɔ o b'a fɛ ani wa tan na caman se de to ifada la.